ye juma ye octobre kalo tile tan san ba fila ani mugan ani duuru bi sɔgɔmada na kuma a bɛna na taa n'an ye yɔrɔ mun na o ye CMDT kɔnɔna na sugubulon dɔ o sigilen do ye tajiko kunna muso dɔ ale ni jagokɛla dɔ karilen do ɲɔgɔn na min ye marché in ye a ko tibitaba barika bonyana mun bɔra a kɔnɔna na an na o da aw tulo ka bi sɔgɔmada in na jamana ɲɛmaw ye wulikajɔ kɛ sa ka ɲɛsin tajiko ma fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen do hukumu kɔnɔna na an n'o da tulo kan denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka taa faso ka cakɛdaw la u ka kalo 6 baara kɔfɛ bafokaw fɛ yen olu kɔni labilara sa k'u bɛ se ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la sabula kalan min fɔra u sera k'o sigi sen kan mali kalanso la kilasi 9 na min ye faransi ka tariku ye k'o ka o kalanni k'o dabila ye pewu minisiri min bɛ kalanko kunna ale y'o bataki bɔ kununko farikolo ɲɛnajɛko ta kibaruya la sa tourna IFOA ale kɔni sɛgili sabasiri kɛra kunu Senegali ta in a bɛ ka gɛlɛya sa dɛ Sierra Leone kelen ni kelen ayiwa n'ala sɔnna ma min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ye an kɔni ti ka lafiya sɔrɔ nka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔla mun an ka jamana kɔnɔ olu bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ jamana bɛ ka nafolo bɔ dugudenw ta ye dusukasi ye sɔɔni sisan an bɛna a woloma aw k'a faamu. Bi sɔgɔmada in na an bɛna na kuma sanuko kan bi sɔgɔmada in na an bɛna na kuma daragiko kan bi sɔgɔmada in na an bɛna na kuma anw ka jamana sigidaw siniɲɛsigi kan tiɲɛ do Mali ye jamana ye jamana min ni sanu b'a dugukolo fan caman nka sanu in bɔcogo sanu in sɔrɔcogo sanu in baara kɛcogo bi jɔngo ala a kɔlɔlɔ barika bɛ ka bonya ni a lafiya ye nin waati laban in na sanubɔ dugu ka dɔgɔ anw ka jamana kɔnɔna na ni maaw bɛ se k'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko alihamudulilayi nin waati in na anw ka togoda ka dɔgɔ minnu lafiyalen do nin waati in na anw ka baw an ka kɔw an ka maamagoɲɛyɔrɔw an ka laadalayɔrɔw an ka fiɲɛminɛyɔrɔw ninnu fɛn bɛɛ b'an ka togodaw la n'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw a bɛɛ lajɛlen tɔnɔmadalen do ka sababu kɛ mun ye dɔw ko k'olu ta ye mun ye olu ye sanubɔyɔrɔ sɔrɔ jamana ɲɛmaw ye papiye d'olu ma a fɔ min ma sa ko permis k'olu ka taa baara kɛ o sɛbɛn bɛ olu bolo dɔw ta ye olu ni mɛriw u ni dugutigiw u ni kafotigiw olu faralen do ɲɔgɔn kan ka taa sɛbɛn bɔ k'o di maa dɔw ma olu bɛ k'an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen halaki bi Mali kɔnɔna na ba ka dɔgɔ min jɔrɔda tɛ maaw la bi ka sababuya kɛ ji ale ɲɛw bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen do Mali jamana kɔnɔ bi sɛnɛkɛyɔrɔw kungodaw togodaw kɔdaw babolow a bɛɛ lajɛlen ŋanamutilen do k'a bɛɛ lajɛlen ɲami wa min ye siniwalakaw ye olu ka tiɲɛni o de barika ka bɔ a la ni bɛɛ lajɛlen ye bi bi in na togoda fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen do bi o la sa min ye nin waati in ye baw kɔnɔnaw kɔw kɔnɔnaw yɔrɔ o yɔrɔ ni sanu kasa bɔra yen u na yen ci u na yen waraka u na yen halaki u na yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan yaasa sanu kɔni bɛ bɔ cogo o cogo u b'o kɛ togoda caman na bi mara kalifalen do maa minnu na olu b'o ko la togoda caman na bi fanga yɛrɛ kan k'a ka fangaya jɔyɔrɔ di maa minnu ma n'olu kan ka lakana kɛ n'olu kan ka sariya kɛ n'olu kan ka jamanadenw ni lahinɛ olu caman donnen do nin ko ninnu na k'an ka dugu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an bolo a kɔlɔlɔ bɛna na kɛ mun ye fiɲɛ ɲuman an tɛna na o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ don nataw la jɛgɛw an tɛna na olu ye an ɲɛ na kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ mɔni kɛ an ka kɔ bolow an ka ba bolow an ka sɛnɛkɛyɔrɔw an ka togodaw anw yɛrɛ ko maaw ka to yan k'u ka baara kɛ ka sɛnɛ kɛ o sɛnɛkɛyɔrɔw tilancɛ bɛɛ lajɛlen minɛnen do k'o di siniwaw ma k'an ka dugukolow halaki ka sanu sama ka bɔ a la ka taa k'a yɔrɔw fililen to sɔgɔmada in na an bɛ samaya kɔnɔna na bi sanu bɔcogo min bɛ olu bolo o bɛ kɛ ni daragi de ye Mali kunnafoni gafe min bɛ n'o ye lesɔri ye ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa dugu in a filɛ nin ye Banankɔrɔ n'i bɔra Bamakɔ kɔnɔ kilomɛtiri 40 Kangaba sira la
bi ye ŋɔni sanubɔyɔrɔ a yɛlɛmalen no bi ba yɛrɛ de talen no u fɛ min ye ba fan bɛɛ lajɛlen ka daragi bololataw ale ni nanzaralataw k'olu sigi sen kan n'i ye samayaba ta k'a lajɛ bi i bɛ jatigɛko ye i bɛ kumasuliko ye i bɛ kamanaganko ye sabula a fɔlɔ ye mun ye kabi i taatɔ i bɛ don kurun kɔnɔ fiɲɛ min n'i b'o sama o fiɲɛ o tɛ fiɲɛ ɲɛnama ye min ye kɔnɔw ye olu tununnen don ba kɔnɔna na fɛn min bɛ yen o ye motɛrikulu mankan ye ka maaw tulokɔrɔla guwa fo ka taa se a n'a sisi jugu min bɛ bɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana minɛ hali n'aw bɛ kurun kɔnɔ barokanw aw tɛ se ka ɲɔgɔn kumakan lamɛn sabula daragiw olu wulilen don o mankanw o de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na n'i ye nin yɔrɔ in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye damandingɛ ye ji sanfɛ ni daragi ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ bɛnnen don o de ma su tɛ to tile tɛ to waati min mana kɛ dɔrɔn n'u ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ n'u ye garamu damadɔ sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka na dan u siyɔrɔw kɔnɔna na bi daragi a y'an ka ba kankun bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a ye sigiw tiɲɛ jɛgɛw yɛrɛ kɔni kuma tɛ olu ye ji bila a mɛnna min ye ji yɛrɛ o tɛ se ka kɛ jɔfililaw bɛ jɔ fili cogo min u b'a lankolon labɔ ten min ye mara yɛrɛ kɛcogo ye sigida yɛrɛ yiriwali baara kan ka kɛ cogo min dugudenw bilalen don nin degunba in de kɔnɔna na su ani tile motɛrikan ale tɛ da fiyewu dɔw wuli kuma o ye dɔw sigi kuma ye dɔw da waati o ye dɔw kunu waati ye lesɔr maaw u ye kibaruya ɲinini kɛ min ye maa dɔ bɛ o bɛ nin baara in kɛ sedu jawara ale yɛrɛ kɔni san 34 ale ye denbayatigi ye masin min b'a bolo a bɛ jigin n'o de ye ji la su ni tile min ye daragi ye ka ba mɔmɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye daragi yɛrɛ ye fala ye a bɛ luwe fana han awɔ daragi bolola dilanta in a kana k'i na ko fiye don dɛ n'i b'a fɛ ka o sɔrɔ 4,000,000 ka taa se 5,000,000 ma fala ye i b'a sa o de la o wari min fana filɛ nin ye n'i y'o don o la e fana bɛna na i sigi i kɛra masa ye i fana bɛ maaw de ɲini sa a bɛ jigin ji kɔnɔ cogo min ka da aw ye maa caman ye ɲininkali kɛ ko tuma na togodala minɛma minnu bɛ yen k'olu tɛ nin ko in bali mun na u ko k'olu bɛ wari sara olu ye de koyi mɛri tɛ yen n'u tɛ dɔ di min ma dugutigi tɛ yen n'u min tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ wa min ye kafo yɛrɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye perefew ni superefew ni a tɔ bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw fala ye ko bɛɛ lajɛlen olu bɛ musaka sara u ye o de y'a to olu bɛ jigin ji la han nin waleya min bɛ senna nin ye dunanw tɛ koyi dunanw olu ta ye masinbaw ye olu ta ye motɛrikulunbaw ye olu ta ye fɛnbaw ye hali n'o y'a sɔrɔ seyidu kulubali ka fɔ la daragi yɛrɛ filɛ nin ye f'i ka baara kalan baara kalanni o bɛ taa se min ma o ka ca kosɛbɛ nka nin waati laban in na olu y'u dege ba kankun kan ye ka se ba kankun kan ye ka dɔ bɔ ka tila ka taa daragi sa u yɛrɛ ye n'o ye bololadilanni ye an yɛrɛ fɛ yan an ka jamana kɔnɔ bi maa bɛ se ka min fɔ min ye nin baara in ye a kɛlen don tɔnɔ sɔrɔ da ye du caman bɛ yen bi olu kɛlen don k'u ɲɛsin a ma fala ye tile kɔnɔ i ma foyi sɔrɔ fiyewu o ye 4,000 5,000 dɔgɔkun o dɔgɔkun i bɛ se ka min mara i yɛrɛ ye n'i b'a kɛ ka ɲɛ a bɛ taa se 1,000,000 n'a kunkanfɛn ma ko jɔn bɛ o ye fu falaki jamana tɛ nafa sɔrɔ dugudenw tɛ nafa sɔrɔ sigidaw bɛ ka tiɲɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ nin ko in kɔnɔna na u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sariya tɛ yen maa tɛ yen min b'u bɔ ɲɔgɔn na kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ maaw su bɛ tunu maaw bɛ fa feerelikɛlaw bɛ tunu ŋanamu-ŋanamunukɛlaw fana bɛ u cɛma ye ko mun de bɛ se ka kɛ sa ko ka se ka nin ko in ban dɔw bolo bi gouvernement k'i ɲɛsin a ko ma koyi gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ sabula denmisɛnnin caman bɛ yen bi fala ye olu bɛ k'u fasow bila ka bɔ moti jamana na ka bɔ baɲangara jamana na u bɛɛ lajɛlen bɛ ka na maninkala nin waati in na u yɛrɛ ka fɔ la ko nin waati ka gɛlɛn ma kosɛbɛ sabula mun na ba ale falen don kosɛbɛ ba falen min don o de la olu ka daragiw tɛ se ka don u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko yaasa i ka se ka daragi ɲuman kɔni sɔrɔ 2,000,000 i b'o de bɔ koyi n'i y'o bɔ daragibatigi ninnu olu fana b'o luwe i ma han e ye fɛn min luwe 2,000,000 yɔrɔ kɔni e tɛ sɔn o ka to o cogoya kɔni na ten o i n'i ta ɲini a kan o ko nin baara in olu yɛrɛ bolo gouvernement k'i sen don a la k'a dilan ka ɲɛ o fana ka fisa n'a tantɔlama in ye dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'olu ka daragi bɔ olu t'a dɔn u bɛ min tiɲɛ jamana ye a bɛ k'a fɔ ko baara tɛ yen nin y'olu ka baara de ye ɲininkali kɛr'u la o tuma na aw tɛ jɔrɔ a kɔlɔlɔ la wa sanu bɛ bɔ ni minɛn minnu ye
sanu bɛ bɔ ni ji minnu ye fɛɛrɛ minnu sigilen don o kumana aw ɲɛ tɛ samaya dangan kɛcogo la bi wa aw ɲɛ tɛ ba tiɲɛcogo la aw fɛ wa ko maa bɛ fɛn fɛn kɛ fala ye k'a bɛ kɔlɔlɔ dɔ de se mɔgɔ ma koyi k'olu bɛ nin bɛɛ kalama nka olu ta ye min ye olu bɛ y'u ka sanu bɔ u b'a feere u b'u ka wari minɛ k'a bila u kun lesɔri mɔgɔw u ye kuma di samaya dugutigi ma n'o ye Lanse Jawara ye a ko ko ale ye nin ko in kɔn fo ka se a dan na ko sabula a ye baw tiɲɛ jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ tuguni ji min ta tɛ ka se ka sɔrɔ tuguni sigida fɛnw bɛɛ lajɛlen tununa kɔnɔw taara n'u yɛrɛ ye i tɛ ntuga n'u mankan mɛn tuguni min ye bani kɔnɔ tɛ tɛmɛ olu fan fɛ fɛn o fɛn kɔni bɛ yen nin waati in na o ye ba sanfɛla mankan ye ale yɛrɛ tun bolo gouvernement kan ka fɛɛrɛ tigɛ sa u ka nin yɔrɔ in datugu samiya waati maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min ko nka ko a ko k'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ koyi wa min ye daragi ko ye ba sanfɛla la fala ye min b'a juguya kosɛbɛ o y'a maa fa ye o y'a maa tunu ye wa ni ɲɛmaaw fana bɛ yen olu fana kɛlen don k'u ɲɛ tugu a ko bɛɛ lajɛlen kan fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ min b'a to nin waleya in bɛ se ka dabila samayakaw fɛ i n'a fɔ mali fan wɛrɛ fɛ fala ye daragi o dɔrɔn tɛ ba bolo kɔ bolo min ye an ka nɔnfɛnw n'an ka sigiyɔrɔw ye min ka jugu a bɛɛ ye k'u bɛ mun f'u ye ko sinuwaw ye dɔ di de aw fana ka dɔ di kɛ mɔgɔw ka duguw minɛn'u la ka di sinuwaw ma fala ye mɔgɔw ka falaw minɛn'u la ka d'u ma mɔgɔw ka foro minɛna ka d'u ma min ye sɛnɛkɛyɔrɔw ye mangoro tu lemuru tu namasa tu buyagi tu sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen bi yanfoyila kɔnɔna na min bɛ buguni mara kɔnɔna na ka taa se maninkala kɔnɔna ma yɔrɔ tɛ yen bi ni maaw kɛlen tɛ ka t'u sago kɛ yɔrɔ minnu na wa a kɔlɔlɔ sini ma sinikɛnɛ ma sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ k'an bolo ni lafiyayɔrɔ tɛ k'an bolo baarakɛbali bɛ na caya an fɛ yan wa a ka dugukolo fana bɛ tiɲɛ u bɛ taa k'a to foyi tɛ se ka kɛ fala ye ko kulu minnu filɛ an fɛ yan nin ye an dafɛ jamana dɔ de y'a sinuwaw gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ u nana ka n'u cogo anw fɛ yan wa wari o tɛ foyi y'u bolo u bɛ wari di cogo min an ka dugutigi dɔw ma ka wari di an ka gouverneur dɔw ma ka wari di an ka maire dɔw ma ka wari di an ka préfetw ma an ka wolomasiri tabaw filɛ ni galama mana tu ɲɔgɔn na olu de bɛna na cun ka dugudenw tontan k'u nantan k'olu gosi k'u minɛ k'u di ni mɔgɔ ninnu ma bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la su ani tile n yɛrɛ y'a mɛn k'an ka maa mafalen dɔ bɛ kaso la a ko yɛrɛ senfɛ sanuko in senfɛ ko ni nin ye maninkala ni samaya ye sikaso mara sanubɔyɔrɔ minnu bɛ olu yɔrɔ ninnu na fala ye min ka jugu a bɛɛ ye bi o ye maaw ye minnu fana ko olu bɛ gardiyenya k'a yɔrɔ la ye gorobara sugu dɔw bɛ u bolo ye tɔnboloma dɔw fana bɛ u bolo ye sigida yɛrɛ fana mɔgɔ dɔw b'u bolo ye minnu yɛrɛ kɛlen ka to ka jagoya sariyaw sigi bɛɛ lajɛlen ɲɛna foyi tɛ se ka bɔ a la ko tuma an ka jamana sini bɛna kɛ cogo di sanu k'a tɛ ka yeleke malidenw ye a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ ka kɛ mun ye dugukolow bɛ ka tiɲɛ jiw bɛ ka tiɲɛ baw bɛ ka tiɲɛ kɔw bɛ ka tiɲɛ laada yɔrɔw bɛ ka tiɲɛ ko tuma na ko fanga bɛna na wuli ninnu kama don jumɛn anw bɛ da ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye Bamako procureur ba n ka segin a kan i k'a faamu wa yɔrɔ Adama ye procureur ye cybercriminalité ale ka chef de ye nin ye nin de ye Amadou Balobo Gino ye procureur général près la fala ye nin fana ye cɛ dumanba ni an mɛnna procureur ye la a b'an hakili jigin Daniel Amoguin Tesoge de la ala ka hinɛ a la
Bamako yan kiiri so wɔɔrɔ de bɛ yen commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 commune 6 olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa de ye nin ye n'ale ko min o de bi kɛ nka ni sariya ye min fana fɔ i bɛ se k'i ka sariya baara kɛ sabula ni kiiri tigɛra Bamako yan kiiri sow la fala ye ne ko i ma jɛna n'i ye appel kɛ i bɛ taa n'a ye ale fɛ yen ale fana bɛ segin kiiri kan nka n'ale tilara kiiri la fana n'i ko k'i ma jɛna ye a bɛ taa cour suprême na nka kiiri tɛ taa tigɛ ye dɛ kiiri min tigɛra i taara bɔra tribunal fɔlɔ min na olu b'o ta k'o lajɛ ka nin ka kiiri lajɛ u bɛ kelen sugandi de i b'a mɛn mɔgɔw da kuma ja n ye appel ka taa cour d'appel la mais cour suprême ta ka suma dɛ parce que cour suprême bɛ sugandi de kɛ e banna fɔlɔ min na ni cour suprême ta rota a n'a musaka bɔ donc ni cour d'appel min bɛ Bamako yan Segu b'ale ka yamaruya kɔnɔna na o kɔrɔ procureur min bɛ Segu ani Joyila ninnu olu bɛɛ lajɛlen b'ale ka yamaruya kɔnɔ ani Bamako ta ninnu nka kiiri yɛrɛ baara bolo fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ ni ko gɛlɛyara cogo o cogo ale de bɛ yen ale de bɛ Bamako procureur ale de bɛ yamaruya d'u ma ale de y'u ka chef direct ye n'ale ye min fɔ o de don ale fana sanfɛ ministre bɛ yen ministre fana sanfɛ président bɛ yen président de ye kiiri so bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye cour suprême o cour d'appel o cour constitutionnelle o sariya so foyi tɛ jamana kɔnɔ min bɛ président sanfɛ parce que ale kumakan yɛrɛ ye loi ye donc Bamako procureur ba ale de ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a ye lakɔlɔsili kɛ nin waati laban in na taji donni ko la an ka jamana kɔnɔ min ye tajidilaw fɛ k'a yira k'a fɔ sa ko min ye maa dɔw bɛ yen olu bɛ ka waleyaw ta ka waleyaw kɛ sa ka ɲɛsin sɔngɔko ma taji feereliko la a n'a sɔngɔ yɛrɛ yɛrɛ la ko dɔw fana banna pewu ka taji feere u ka station kɔnɔna na maa dɔw fana y'u ta kɛ mun ye ka video dilan k'olu bila ka nkalon tigɛ olu kɔnɔna bɔlɔlɔw fana sanfɛ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ na ni mun ye jasiran ani kɔnɔgan ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a sɔrɔ olu m'a min u m'a bɔ ko nin waleya minnu filɛ nin ye fala ye k'a bɛ na ni jamana ɲaamini ye a bɛ na ni basigibaliya ye wa a bɛ na ni ko ye fana min b'an ka sɔrɔ fana sigi a sen sabara kɔnɔna na o de la sa a ko ko min ye nin ko in ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ na ni gɛlɛyaw de ye ni gɛlɛya minnu n'a kan ka kunbɛn wa fana k'a bɛ se ka na ni sababu ye bamanancoren juguyawale kɛbaw olu minnu bɛ fɛ ka basigi ani bɛn ni kɛnɛya ni cɛfɔ ni kan min b'an ka jamana kɔnɔ ka dangari o la k'a bɛ kɛ sababu ɲuman ye olu bolo ka se ka k'o kɛ procureur ko o la sa k'a y'a ɲini procureur fɛ minnu bɛ ale ka mara kɔnɔna na Mali kɔnɔ n'olu bɛ Bamako cour d'appel ka yamaruya kɔnɔna na k'u hakili to nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na u k'a jate minɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka dɔ fara taji sɔngɔ kan minnu bɛ yen bi n'olu bannen don ka taji feere minnu bɛ yen n'olu fana kɛlen don ka kibaruya juguw di bɔlɔlɔ sanfɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigi sa ko a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka dafiri k'u kana to u cogoya si la u ka taa k'u dan sabula ko sariya sɔsɔ don ka kɛ ni sariya min b'an ka jamana kɔnɔ maa mana minɛ o la k'u ka taa n'a ye kiiri kɛnɛ kan a ko k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ye kaki taji CMDT b'a san de k'a di a ka baarakɛyɔrɔ maaw ma nka nin waati laban in na a yira k'a fɔ ko sugubulon dɔ bɛ CMDT kɔnɔna ye fala ye a maritaba bonyana kosɛbɛ jɛkulu fila baarakɛyɔrɔba fila minnu bɛ taji di n'u bɛ taa taji ta kɔ kan ka na n'a ye olu karilen don ɲɔgɔn na CMDT ka tun ye jɛkulu fɔlɔ min ta u kun y'a yir'u la k'a fɔ k'o ka na ni taji ye 100 saradala 80 notification o kun fɔlɔ bɔra ka di olu ma nka CMDT an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min a segira kɔ tuguni k'a fɔ o société kelen in ɲɛna ko ale ka 100 sarada ale ka na ni 60 ye ko muso dɔ bɛ yen o fana bɛ na ni taji ye olu n'o bɛ baara kɛ ka kɔrɔlen fala ye k'o ka na ni 40 ye 100 sarada la ni min kɛlen filɛ nin ye fɔlɔ ko k'ale murutira koyi a kuma dayina kosɛbɛ sabula maa caman ye hakilinaw fɔ a la ko n'i ye nin ko kɛlen ye fala ko tɛ se ka kɛ fiyewu ko ni namara ni yuruguyurugu tɛ baarakɛyɔrɔ minnu ye nin baara in kɛ sariyasigi minnu y'a baara kɛ olu y'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a kuma nana se an ma ya fala ye an taara CMDT la koyi n dara ye dɛ n ye da gosi n ko kɔnkɔnkɔn ko jɔn don ko Kasimu Tarawele k'i bisimila k'a ka di kɔni k'a ka di kojugu ko ni hɛrɛ nana n ko hɛrɛ kɔni bɛ ne kɔ fo ni ne bɔnɛ sɔrɔ aw fɛ yan sa dɛ ko nka ko n ka n sigi ko n ka dɔ di n ko ayiwa n ko n ye kuma min mɛn fala u ko ma fɔlɔ k'u bɛ min fɔ n ye
baara kɛcogoya hukumu kɔnɔna na ani sugubulo min don ko hukumu kɔnɔna na u t'a fɛ fiyewu maa fila minnu bɛ ɲɔgɔn na n k'u tɔgɔ fɔ n ka baara kɛ n'o ye n'a waati sera olu yɛrɛ mun t'a don olu na tɔgɔ fɔli kɛ fila min bɛ ɲɔgɔn na u ko tiɲɛ don ko n ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don Falaye ko nka ko baara fɛn fɛn n'olu b'a kɛ sariya de bɛ sugubulon sigi an ka jamana kɔnɔ k'u ye sɛbɛn kunfɔlɔ min bɔ ani ka filanan minnu bɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ jɛkulu fɔlɔ min n'o ye baarakɛyɔrɔ fɔlɔ min n'u tun y'a yira o la k'a fɔ ko ka 80 ta Falaye ka tila k'a fɔ a ka 60 ta ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye olu n'o ka baara kɛ kɔrɔlen olu n'o bɛ baara kɛ kɔrɔlen o de kama u y'a tila u tɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen di olu kana na kɔlɔlɔ sɔrɔ wa sariyaw fana b'olu yamaruya k'o kɛ o baara kɛcogo in na nka Falaye kuma in cayalen don dɛ maa minnu ka taama kelen bɛ taa kɛ miliyari ye o kuma o tɛ da soda la dɛ nka fɛn kelen bɛ an ka jamana kɔnɔ bi ɲɛmaaw k'u hakili t'o la o ye marché ko ye bɛɛ lajɛlen kɛra marché ɲinina ye domaine ko yɛrɛ t'a la tuguni ne filɛ nin sisan n'a ye ne ja Falaye n bɛ se ka kaye marché ta n bɛ livre ta n bɛ gomme ta n bɛ buyaki ta n bɛ mangoro ta journaliste ka micro m'o ta n bɛ dictaphone ta n bɛ trépied ta n bɛ caméra ta n bɛ télé ta n b'a bɛɛ ta ni marché o marché la n bɛ wuli ka n jɔ gouvernement k'a lajɛ o tɛ se ka ɲɛ o taji feerelaw ka marché marabatika feerelaw kɔni man ka t'o ɲini maa min bɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a se tɛ e ye a minɛn tɛ e bolo e b'a minɛ ka taa di maa wɛrɛw de ma o k'a kɛ ani maa min n'a minɛn bɛ maa min bolo aw man ka kɛ kelen ye wa nin ko damantan in ɲɛ b'an ka gɛlɛya in na yɛrɛ an filɛ degun min kɔnɔ bi Falaye n'i ye nin ko in sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn donc ɲɛmaaw k'u hakili to o la kosɛbɛ u ka lakɔlɔsili kɛ min ni min ka kan n bɛ CMDT mɔgɔw fɔ an Falaye parce que nin sugu la maa caman bɛ taa da caman gosi daw tɛ sɔn ka yɛlɛ maaw ye CMDT ye nin min kɛ nin ye o ye jɛlenya waleya min ye an b'u fo la parce que a b'a to kunnafonidila i tɛna sigi ka bisigili ka kuma fɔ min fɔr'i ye i dan ye k'o fɔ jamanadenw hakilimaw don u b'a ko faamu an bɛ to tajiko hukumu kɔnɔna na hali bi Falaye direction générale du commerce et de la concurrence ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kunun ko olu ye bɔli daminɛ Falaye jamana ɲɛmaaw ye min ɲini u fɛ u ka taa maaw la faamuya Bamako a n'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na taji ko a ko bɛ cogo di nin waati in na baara in kɛkun ye mun ye taji yɛrɛ bɛ ka feere cogo di taji joli bɛ taji feerelaw bolo u ka bondonw kɔnɔna na an'u ka dingɛw kɔnɔna na Falaye yaasa sɔngɔ gɛlɛya in ani taji minɛli k'i ban k'a feere o ka se ka dabila min ye DNCC ɲɛmaaw ye u ko sa k'u ka taama in fana sen fɛ taji kan ka feere sɔgɔ min na an ka jamana kɔnɔ u bɛ t'o fana jateminɛ wa min ye ka taji feere budɔn na maa ma ko ka dabila pewu jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen taji kana feere maa si ma budɔn kɔnɔna na Falaye wa ko nin ka wulikajɔ min filɛ nin ye nin y'a kun fɔlɔ ye ka taa kow lajɛ k'u sigi k'u don bɛrɛ la o ye ka kunnafoniw ni fɛnw di baara kɔni daminɛna kunungo waleya in bɛ tali kɛ premier ministre ale ye jɛrɛ min kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ tajiko la Falaye ko u ka se ka sigi sen kelen kan cogo min na baara in bɛ tali kɛ o la n'an bɔra olu ka yɔrɔ la an ka jamana sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye sanubɔ jɛkuluba ye n'o ye SOREM ye ale min ka nin yɔrɔ ka bon kosɛbɛ Morila sanubɔ yɔrɔ la ani Américains ka jɛkulu dɔ y'u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye yaasa sanu min bɛna na bɔ Morila a baara ka se ka daminɛ ten i b'a dɔn k'a fɔ ko Morila kun datugura a mɛnna nka gouvernement ale y'a san k'i sigi sa nin waati in na Américains ka jɛkulu dɔ kɔni nana n'o ye Américains ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye ale nana sa ka na tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ min ye ministre Sanu ye ale tun b'a kɛnɛ kan ani professeur Keyita n'o ye Amadou Keyita ye ale min ye dugujukɔrɔ nafaw ministre ye bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin Falaye ko sɔɔni sa ko Morila bɛna na baara daminɛ in a hɛrɛ ye min ye i b'o dɔn a u ka maaw ta baara la n'an ti sanu y'an ɲɛna an ka dugudenw ka baara sɔrɔ ɔhɔ parce que sanuko in n y'a f'i ɲɛna sɔrɔ ale kuma ma nɔgɔn dɛ sanu Falaye kana mari ka so dɛ an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw la sa Falaye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sumansiko sigi sen kan kuma tɛ sumansi min bɛ yen bi ni o nafa b'o la kosɛbɛ olu ye baro sigi kɛ nin kalo in tile 8 Gawokaw fɛ yen Gawokaw ka fɛnkɔrɔmara yɔrɔ min bɛ yen n'o ye musée du Sahel ye baro in kɛra o kɔnɔna na a kɛkun ye min ye Falaye sumansi min yɛrɛ bɛ dilan Gawokaw fɛ yen k'o don ba la u yɛrɛ k'u cɛsiri ka se ka sɛnɛ fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ min ka ɲi Gawokaw yɛrɛ ma u yɛrɛ k'u dantigɛ waleya in kɛkun ye min ye degun minnu yera sumansiko la a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na direkaw fɛ yen kalanden minɛnw ani balo o kɔni dira ekɔlidenw ma
groupe scolaire Barko bɛ dire ale kɔnɔna na waliya sa directeur de cap ale tun bɛ yen min ye minɛn minnu ye ekɔliden minɛnw don saniya minɛnw u dira ekɔlidenw ma cogo min ekɔlidenw dɛmɛbagaw u dira olu fana ma o cogoya kelen na Sorbinex maaw minnu sigilen don maaw dɛmɛniko hukumu kɔnɔna na olu de ye baara in kɛ min ye PCw ye n'o ye ordinateur ye olu fana di ka taa se minɛn wɛrɛw ma sa seconde cycle mɔgɔw mago bɛ jɔ minɛn min na kɛrɛnkɛrɛnnen na Samasegu seconde cycle den o fana bɛ a la Ngurfondo o fana bɛ a la Falaye baara in senfɛ sa denmisɛnnin 5 kɔni taara k'olu ka donbolo kɛ Falaye i ɲɛ bɛ surakakɛ min na ale ye dire kabu directeur ye nin bɛ baara la dire bi a kan ka fo dɛ a cɛ sirilen ko fo kalan de ka kɛ an b'a fana fo a ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi min ye muso 45 min tun bɛ kalan na ale dire kelen kɔnɔna na n'o ye safunɛ dilan ye yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min na o fana kun cɛra Mali ministiriso min bɛ yen sa n'o ni ONIFAM ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna don u y'a jira ko nin kɛkun ye ni muso ninnu ka se k'u yɛrɛ ta u yɛrɛ ka safunɛ dilan yaasa ka se ka baara sɔrɔ u yɛrɛ ye u nagakɔrɔla la ye a n'u ka togodaw n'u ka kinw n'u ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen boloci min bɛ sen na n'o ye Simiɲɔn ye Falaye nin y'a ta ko naaninan ni a laban ye denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ u wolosanga na fo ka na taa se u san 3 ma boloci in bɛ tali kɛ olu de la a yira sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin 68 900 olu de kɔni bolo kan ka ci kɛrɛnkɛrɛnnena Yorosokaw fɛ yen baara in kɔni daminɛna a mɛnna u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye catholique relief ni Mali gouvernement olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min a ye taa n'a denw ye u k'u bolo ci an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na wolomasiri tabaw ka gun kan. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye nin kalo in tile 8 ko sɔrɔdasiw ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye Bamanciwale Njugawale kɛbaaw minnu tun bɛ Inaraba Menaka marabolo la k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen tunu nin waati in na ni pankuru ye o don kelen fana min ye kɔlɔnjɛbakaw fɛ ye Zegwa ani Hɛrɛmakɔnɔ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛla Falaye pankuru a ye munumunu saalo kɛ Bamanciwale Njugawale kɛbaaw dogonyɔrɔ fɛn fɛn b'o yɔrɔ ninnu na yɔrɔ 3 ye u y'olu bɛɛ lajɛlen gosi Bamanciwale ni Njugawale kɛbaa maa 10 ani bololaminɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ka don ɲɔgɔn na kunun ko sɔgɔma fana Falaye min ye Bamakɔ ni Segu sira la sa an bɛ se k'a fɔ sa sigiyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw bolo zantigilakaw fɛ n'o ye pɔstu ye sɔgɔmada joona fɛ Bamanciwale ni Njugawale kɛbaa dɔw taara firi olu kan yen kɔni armée ye olu fana nɔɔni sabula a kun kɛr'u ɲɛna ko kuranw falen don ko ninnu dalen don sunɔgɔ la ja force spéciale maaw bɛ Falaye u ma foyi f'u ɲɛna f'u surunyana la tuma min na mugu bɛ se ka don ka bɔ ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ la tuma min u y'u ba de bɛ dasi ka tila k'u nɔbɔ ka taa fo Kutala ja nin bɛɛ ye sira de ye Falaye terroriste bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a sira fɛ armée y'a bɛɛ bugɔ k'a da ka sɔrɔ ka na jate bon Falaye kunun ko n y'a f'i ye maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasi baara kɛ bafo kɔnɔna na SNC maaw olu ka bɔli kɛra min ye maa 1539 u bɛɛ lajɛlen yirala drapeau kɔrɔ kunun yan'u ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la baara in sa an bɛ se k'a fɔ jamanakuntigi Alasa muso 521 o bɛ a la ninnu kɔni labɛnnen don sa jamanakuntigi min b'a kɛnɛ kan a ka baarakɛyɔrɔ maaw minnu b'a ka kunnafonidi ko kunna u ye jaabi bila ka na an ka jɛ k'o filɛ.
C'est d'abord un sentiment de fierté que je viens de présider la cérémonie qui marque la fin de la formation militaire obligatoire de la 6e corps du service national des jeunes. La présentation au drapeau national de ces jeunes recrues, après 6 mois de formation intense à la défense nationale, au civisme et surtout à la formation professionnelle, est tout un symbole. Et pour rappel, le programme de formation s'inscrit surtout dans notre volonté de disposer d'une jeunesse bien formée aux valeurs civiques, c'est-à-dire une jeunesse qui a le sens de la discipline, une jeunesse qui a le sens du patriotisme, une jeunesse qui a le sens de la responsabilité, du goût de l'effort, du don de soi et surtout de la loyauté envers son pays. Et aussi, c'est de notre volonté de disposer d'une jeunesse aguerrie et efficace pouvant être mobilisée pour les besoins de la défense nationale. Et cette cohorte forte de 1539 recrues est maintenant apte à servir avec loyauté et dévouement pour le bien-être de nos populations, aussi surtout pour les besoins de la défense nationale. L'avenir d'un État s'est construit à travers sa jeunesse et l'apport de la jeunesse est une condition indispensable pour tout développement socio-économique et culturel d'un pays. Raison pour laquelle nous devons travailler afin que cette jeunesse soit le porte-flambeau du changement tant voulu par le peuple malien. J'ai bien entendu et compris les salutations du ministre de la Jeunesse et des Sports et je voudrais profiter de la même occasion de les féliciter et féliciter tous ses collaborateurs pour leur engagement constant pour la réussite de cette formation. Et je voudrais aussi lui retirer mon soutien et le soutien total du gouvernement pour l'atteinte de la mission qui a été assignée. Ils ont été formés à la défense nationale, au civisme et surtout à la formation professionnelle. Et désormais, le peuple malien compte sur eux, raison pour laquelle chaque jour, il doit faire preuve de sens de devoir, preuve de rigueur, preuve de détermination pour non seulement la défense de la patrie, et surtout pour le bien-être de nos populations. C'est de ça qu'il s'agit et je les souhaite bon vent et bon courage pour leur carrière. La musique principale du génie est une composante du bataillon musique des armes. De la première brigade, la deuxième compagnie de la première brigade est commandée La deuxième compagnie de la première brigade est commandée par le capitaine Mamoudou Touré. La deuxième section, par matricule 06658 de la première brigade, il a participé à toutes les phases de la formation, même le sport. Il est accompagné de l'adjudant Ibrahim Mamadou Diallo, la police nationale, commandée par le commissaire de police Tarou Sissoko. La gendarmerie nationale militaire, commandée par le lieutenant Abdoulaye Dioné, commandée par le lieutenant Bourama Koulibaly. L'armée de l'air, commandée par le lieutenant Malamine Doumbia. Et l'armée de terre qui ferme la parade est représentée par une section du régiment des commandos parachutistes commandé par le lieutenant Chaka Diara. a ye to k'a fɔ perezan ka gɛrɛ mɔgɔw la a ka masigi bɔ a nun na an k'a ye an yɛrɛ dama de don sisan koyi a ka to ka gɛrɛ an na
aka a bolo d'an ma cɛ o dɔ kɛra sa koyi n tɛ masiki a kan ka masiki in bɔ ten sa ka gɛrɛ maaw la koyi ni bɛ jama kɔni jɛla a y'a fɔ an terikɛ a ka to ka masiki bɔ a ka gɛrɛ a k'a bolo d'an ma cɛ n ka di maaw ye ka ban parce que sisan ni nin bɔra yen u kan ka taa musokɔrɔba ye min ka kɔrɔ ni bamakɔ bɛɛ ye u kan ka t'o fɛ yen donc an b'a ɲini a fɛ a ka to ka masiki bɔ cɛw sisan an bɛna passeport ko la fala ye passeport kura AES passeport ni ala sɔnna a ma nin kalo in tile 25 min ye passeport ye a bɛna sigi sen kan n'o ye passeport kura ye aw ni kɛba aw ta ye 5000 ta aw ka t'o ta min kun ye 10100 ye a kɛra 9000 ye o kɔni se b'a ye o bɛ ko aw ka sɔrɔ la a bɛ se k'o ta sisan anw da kun ye 20000 ani 2000 ye o kɛra 10800 ye anw na t'o ta cɛw anw tɛ se ka mɛn o an bɛ taa dɔrɔn an bɛ an ka Dawudu wele de fala ye ko zen passeport pisi de b'a kɔnɔ i bugunnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don pisi min na yaasa baara ka nɔgɔya i bolo an ye kibaruya sɔrɔ cogo min nin ye diɲɛ yɛrɛ taabolo kura passeport kura olu sigilen sen kan min ɲɔgɔnna bɛ sinuwaw fɛ yen o de don sisan bɔlɔw de bɛna taa turu n'i sera pankurutigi kɛnɛ na fala a ma se i ka taa polisi fɛ yen i b'i ka passeport da o la n'a ko ko binkɛnɛ i bɛ tɛmɛ n'a ye bilenman bɔ o kɔrɔ k'i tɛ se ka taa waleya in kɛ kun ye mun ye maa si kana se ka maa si ka bugunnatigɛ sɛbɛn n'o ye passeport ye k'a ŋanamu min ye kɔlɔsiliw ye olu ka se ka nɔgɔya pankurutigi kɛnɛw la sabula a ko bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ bolo wa min ye dugutaa siraw fana fɛ fana o kelen de don min ye taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maaw u kɔrɔtalen bɛ jigin ka bɔ pankuru kɔnɔ cogo min directement nin baara min na se ka kɛ sa u bɛ se ka nɔgɔya cogo min yaasa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna kibaruya ko kunnafoni lakana ko kunna n'o ye général de division Dawudu Mohamedi nin ye ale de ye nin baara in sigi sen kan nka AES jamana bɛɛ lajɛlen fana sɔnna n'a ye k'a fɔ ko k'a kɛ passeport ba kelen ye pisi bɛ don min kɔnɔna na i ka bugunnatigɛw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ u b'a fɔ min ma sa ko carbone polyvalente o de donnen don a kɔnɔ yaasa ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Bamako a b'o kɔnɔ cogo min n'o ye Mali ye a bɛ Niger ten wa a bɛ Burkina ten sɛbɛn yɛrɛ tɛgɛnɔ bilara avril kalo tɛmɛnen tile 18 ko ka baara kɛ ni a ye jamana 3 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa diɲɛ seleke naani fana fala ye i bɛ se ka taa n'a ye o dugu fana bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni duguta sariya soma min bɛ diɲɛ kɔnɔna na o ka yamaruyaw ye minisiriso min bɛ kalanko kunna sa ko kalan min tun bɛ kɛ kɔrɔlen n'a fɔ ma ko révolution française ko ka o bɔ an ka kalansow kɔnɔna na pewu n'o ye kilasi 9nan ye k'a b'a ɲini kalanso ɲɛmaaw fɛ sa u ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa nin kalan in ale baaraw ka se ka dabila an ka jamana ale kɔnɔna na tirangidi balafɔ fala ye baaraw daminɛna kunungo Lamisa Bangali ale tɔgɔla so kɔnɔ min ye tulon yɛrɛ daminɛli baara ye n'o ye cérémonie d'ouverture ye o kɛra jamana minnu bɛ kɛnɛ kan sa o ye fasoba Mali yɛrɛ ye ale ka balafɔlaw bɛ ko in kɛnɛ kan Mali fana kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ sa o ye Côte d'Ivoire ale ni Burkina ninnu jamana 3 fala ye tirangili yɛrɛ kɔrɔ ni jamana 3 de ye seleke 3 olu bɛɛ lajɛlen jamanadenw n'u ka balafɔlaw olu de bɛna ɲɔgɔn dan kɛ Sikasokaw fɛ yen kunu ni kunnasini surɔ yɛrɛ ɲɔgɔn dan fala ye ale daminɛna koyi sabula a yera sa k'a fɔ ko jamana fɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o kɔni yɛrɛla sa ka ɲɛnajɛ daminɛ o kɛra Burkina Faso ye kunungo surɔ Burkina turupu ale y'i bila 2 ni dɛbɛ la sabula turupu 2 bɛ olu bolo o kɔfɛ sa Mali ale ka sɔrɔ ka i bila 2 ni dɛbɛ fana na La Guinée Conakry ale kɔni tɛ tulon na nka ale fana nana ni turupu ye o fana ye ɲɛnajɛ in diya kosɛbɛ baara minnu kɛra kunungo sa ni an ka cɛden sera k'o ye sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko jiri de b'a la ɲɔgɔndan de don jiriw fana sigilen don k'a lajɛ o jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna a ma jaabi kɔni o bɛ bɔ sini sini sibiri a bɛ fɔ ma ko la nuit des lauréats donc n'o kɛra sa jɔnjɔn bɛ sɔrɔ ka di bɛɛ lajɛlen ma min ye Famara ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ musoya kɔngɔna jama m'aw fo la Bala ɲɛnajɛba Festival International Triangle Balafon a baaraw daminɛna yamaruya dira Sikaso dugutigilakaw fɛ yaasa baaraw ka daminɛ Lamisa Bangali kɔnɔ a ɲɛ fara jama la bɛɛ lajɛlen sewalen bɔra yaasa ka taa fɔliminɛnba in Bala sankɔrɔta an bɛ foli di nabagaw ma ka foli di jamanakuntigi ma n'o ye Asumu ye le président de la transition
min ko sanni ko k'a kɛ culture san ye k'a kɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɛ an yɛrɛ ye o sɔrɔla Sikaso de cɛba de ko tubabu tɛ ale ɲɛnama sɔrɔ ko saya ka fisa malo ye donc an b'o kɛnɛ de kan o ye Sikaso ka kunkɔrɔta de ka fara minisiri kan n'i y'a sen ta ka bɔ a kɔnɔkɔrɔ n'a ka jama ka na Sikaso yan an b'a fɔ o ma o bisimila fɛn min m'o natɔ sɔrɔ o kana o tagatɔ sɔrɔ. Seko ni dɔn ko an tabiyaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yɛrɛtigiya souveraineté bɛn ni keleya ani basigi sinsin na jamana kɔnɔ o de la jamana ɲɛmaayaso ye nin hakilina in ta fana jamana caman maaw bisimila Sikaso ɲɛtaa ni yiriwa kama. Sikaso gouverneur ka fili n'a ka bonya kɔnɔ Sikaso président du conseil ka fali ka kɔnɔ Sikaso sababu kɛ ka aw ka foli ka bɔ bonya kɔnɔ ministère de l'artisanat cakɛda baarakɛɲɔgɔnw an jolibɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ an balimakɛ minnu bɔra Sénégal ani minnu bɔra Laginɛ ani minnu bɔra Burkina aw bɛɛ ka foli ka bɔ n'an ka musobaw fo ka tɛ foli na n'an ka seko dɔnko baarakɛlaw ani Mali mɔgɔ n'u b'a fɔ hakili tiɲɛnajɛw n'o y'an ka sociétés n'an ka entrepreneurs n'an ka sociétés caman bɛ kɛnɛ kan n'u fo ka tɛ foli na n bɛ an balimakɔrɔbaw fo artiste bɛ fo ani min y'a bi a kɛra koba ye bi n bɛ kuma daminɛ ni ka jamanakuntigi ka foli lase aw ma ka tɛ foli de n bɛ an ka ministre Gane n'o ye Abdoulaye Bilala ye n b'a fana ka foli lase aw ma ka tɛ foli de ka Mali gouvernement bɛɛ ka foli lase aw ma Mali nisɔndiyara parce que kabini an ye ɲɛnajɛ daminɛ a bɛ bɔlɔlɔ kan a bɛ ka lajɛ Mali fantan naani bɛɛ fɛ Sikasokaw aw ni ce ani min an b'a fɛ ka Mali ye k'a ɲɛ kelenya bɛɛ. Bala ɲɛnajɛ kɛnɛ in kɛra nisɔndiya belebeleba ye bala dɔnbaga wɛrɛw bɔra Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Niger ani Mali taw Sikaso marabolo fan bɛɛ lajɛlen défilew kɛra seko ni dɔnko tigilamaw fɔlisen kɔrɔw rɔdugaw ani an ka ladala fɔli kɔrɔlenbaw maaw hakili jiginna o la kɛnɛ belebeleba in kan yaasa ka dɔ fara kulondiya kan ɲɔgɔndanw bɛna kɛ bala fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka latumaliw kɛ ni ka lajɛlifɛnw di cogo min na nisɔndiya bɛn ni keleya ni sewa bɛ sabati kɛnɛ belebeleba in ni ye je kɔni nin y'a daminɛlen sa Sikasokaw olu fɛ yen kɔkan kibaruyaw la Togokaw fɛ yen Togo jamanakuntigi ale ka sigiko 5nan hukumu kɔnɔna na sa n'o ye u ka 5e république hukumu kɔnɔna ye kalo 5 a sigilen kɔfɛ gouvernement kura a y'o bɔ kunnasini ko k'o yira bɛɛ lajɛlen na a yira sa k'a fɔ min ye nin fanga ta cogo kura min filɛ nin ye yɛlɛma donnen don a la sabula ale yɛrɛ tɔgɔ kura yɛrɛ bɛ ka fɔ a ma ko président du conseil o de don nin waati na yaasa a bɛ se ka fanga baara kɛ cogo min na gouvernement fana a y'o fana sigi sen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye sariya sunba kura ye a y'o fana boloda u ka jamana kɔnɔna na yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Togo ale kɔnɔna na maa 200 ɲɔgɔnna olu de kɔni bilama degun bɛ olu kan kosɛbɛ République démocratique du Congo kɔnɔna na sabula min ye furako dɛsɛ ye o bɛ dɔgɔtɔrɔsow la dɔgɔtɔrɔso minnu na ni kɛlɛ cayalen don nin waati na ɲɛsirige naani tɔ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jamana dɛmɛ hali ni Croix Rouge mɔgɔw kɔni b'u seko bɛɛ lajɛlen na yaasa ni maa 200 kɔni bɛ se ka fura bila ka taa di u ma cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ marifatigiw olu bɛ yen Sudankaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye Sudani Sidi ye u ye ale bɔ a nɔ na maa min bɛ yen n'o y'a ka dankan ye k'o kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye waati min na kɛlɛ kɔni gannen don kosɛbɛ Sudani Sidi ale kɔnɔna na Belgicaw fɛ yen min ye Bamajɔni ka walekɛbaw ye
olu kɔni k'u sera ka drone dɔ wuli min ye premier ministre min bɛ Belgiquekaw fɛ sa n'o o ye Bart de Wever ye u tun bɛ fɛ ka taa ale kɔni bɔnɛ a nin na a ka so kɔnɔ a yɛrɛ sa ka fɔ ko siganama 3 kɔni minɛna kunungo Belgiquekaw fɛ ka kɛ ni waleya in ye olu la di kiiri tigilamaw ma drone min yɛrɛ kɛra sa ko a bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ nin waati in na nanzaralaka dɔ ko kɔni jamana o ka drone o de don Fransikaw fɛ halisa gouvernement kɔni ma se ka sigi min ye Sébastien Lecornu ale kɛlen ka walan sɛmɛ fɛɛrɛ caman kun sigira sen kan sa Faransi démocratie bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye kunungo ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wasabulon cili kɔni k'u y'o bɔ a ma pewu président ko ni ala sɔnna a ma yanni bi wulada cɛ k'a kan ka premier ministre kura o sigi fanga la min ye Fransikaw fɛ bɛnkan k'o sɔrɔla jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Hamas olu mɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko ni Israelkaw k'u bɛ ka bɛnkan sɔrɔ kunungo bɛnkan min sɔrɔla sa Gaza kɛlɛ bɛ se ka dabila ye cogo min na kɛlɛkɛcɛ minnu minɛlen olu bɛ se ka labila cogo min na ka kɛ ni Donald Trump ale ye fɛɛrɛ min sigi sen kan k'o baaraw bɛ sen na min ye Hamas maaw ye o kɔni y'a yira sa ni kɛlɛ in sera ka ban olu yɛrɛ wasa bɛ se ka don u ka dugukolo la cogo min n'o ye Palestine u na o baaraw kɛ nanzaralakaw fɛ jɔnjɔn belebele min bɛ yen n'a fɔ ma ko Grammy Award min ye Mali ale kɔrɔfɔla denmisɛnnin n'o ye Sidiki Jabate ale tɔgɔ donna o ɲɔgɔndan na ɲinansan kɔnɔna na a fɔ ma sa ko prénomination o kɔni waleya olu sera ka kɛ ɲinansan ta la a kelen tɛ jɔnjɔn in nɔfɛ Best Global Music maaw olu fana wulilen a nɔfɛ ka taa se sa jɛkulu wɛrɛw ma min ye Sidiki Jabate a fana kelen tɛ sabula ni maa de kɛlen n'o ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa n'o ye fɔlikɛla wɛrɛw ye trompettisiw bɛ o la ka se ka nin baara in kɛ tumani ale Sidiki ale ni nin buru tubabu nanzara buru fiyɛla in u saba de kɔni jɛra sa ka dɔnkili dɔw sigi sen kan o jɔnjɔn o de bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Ibrahima Awfu ye ale fana bɛ a ko in na Mali ale ka ko ta fanfɛla la kibaruya min kɔni don sa n'a sera ka sɔrɔ fala ye a bɛ dɔ fara an ka Grammy kan sabula ale kelen y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye n'o ye Ali Farika ala ka hinɛ la ani tumani jɛra k'a sɔrɔ siɲɛ 2 min ye ala ma hinɛ na Kasemadi Jabate la ale fana delila ka nominer Grammy Award la hali n'o y'a sɔrɔ maa caman tɛ o kalama fala ye farikolo ɲɛnajɛ ni ala sɔnna a ma an n'an da don o kibaruyaw la wuladafɛla la jaabi minnu bɛ sa ka se ka olu sɔrɔ an ka kibaruya bɛ kuncɛ ni min ye o tɛ kibaruya duman ye an ka jamana sariyatigiba sabula min ye Amidu Jabate a dɔnna politiki bankun de ka kosɛbɛ fala ye kitaka don min ye faso ale kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra ka Musa Tarawele ka fanga bin ale tun bɛ jɛkulu min na o tun ye sinidi faso yiriwatɔ ye o y'a sɔrɔ tɔn don a tilara ka kɛ bɛrɛbɛrɛli jɛkulu ye a tora o kɔnɔna na min ye san 2000 ani san 1995 san olu maa 10 u jɛra ka bɔ sinidi la ka taa parena sigi ale ni Cɛbilen Dramɛw ni Jigiba Keyita PPR Bintu Mayiga ka taa se Koniba Sidibew ma ale ni Bala Jakitew u caman u maa 10 professeur Yɔrɔ Jakitew olu taara ka taa parena sigi fala ye Amidu Jabate a ye magistrat kɛ fɔlɔ ka tila ka bɔ o la ka kɛ avocat ye ministre min bɛ sariya ko kunna a y'o baara fana k'an ka jamana kɔnɔ kitakaw yɛrɛ kun y'u ka danaya da k'a kɛra wasaden sɔgɔmada in na a denkɛ o de ye kibaruya di ko ala y'a fa ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ sa ala ka Amidu Jabate ala k'a dayɔrɔ sumaya kibaruya wɛrɛ min mana sɔrɔ nin janaja ko in na an na o da tulo ka nɛgɛ kanɲɛ 18 waati ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye si ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'o d'a ma ala ka juma timɛ ko ɲuman d'a ma jaba k'an b'a fɔ ko a Sidibe salakaw ka sigi la nin waati in na maa maa sɔgɔlen nana sa k'aw bɛɛ lajɛlen fana aw ni ce aw ni baraji a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17